ne bala lamɛbagaw k'o bɛ dugu la an k'a ta ka da aw ma san ne bala lamɛbagaw aw bɛɛ b'a dɔn break news bɛ diɲɛ kɔnɔ a break news a dogolen tɛ mɔgɔ si la masa min ye Ala ye ne ka président n'o ye Simbo ye Ala na kira Simbo manifin kulukutu adamaden kulukutu ne y'a fɔ Asimi Goyita ɲɛna Simbo n ko Mali kɔnɔ n ko n'i ye ko ye an ka jamana kɔnɔ n ko molobaliya de don mɔgɔw bolo ko kulonkɛ don a bɛna ye sisan Asimi bɛ ka taga cogo min na sisan i bɛna ye bɛɛ datugulan bɛ cu a kɔnɔ tout de suite sans ne bala lamɛbagaw a b'a dɔn k'a fɔ ko Ture ale bɛ baara sugu bɛɛ la masa min ye Ala ye an bɛ jamana jɔ la an bɛ sɛbɛ la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye k'an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ depuis Ture nana don min na a bɛ nin kɛlɛ de la a nana fɔlɔ o y'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ dɔrɔgu ta kare kɔnɔ a nana a bɛ ka fu siri o la a y'i to la o y'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ banni na bɔlɔlɔ bɛɛ fani ni banni mun ye mun diya o b'o fɔ mun ye mun diya o b'o kɛ a ye fu siri o la a nalen o y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ ko famadenw terikɛ ne t'a dɔn Maliyɛn yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele ko famaden ne t'a kɔrɔ yɛrɛ dɔn ko famadenw terikɛ fantandenw terikɛ quoi que ce soit une vie complexée au lieu que bɛɛ ka baara kɛ ka se ka k'i yɛrɛ ye Ture nana ka tila k'o fɛnɛ datugulan cu a kɔnɔ a yɛrɛ bɛɛ la Mali la ko nul en dessous et en haut de la loi c'est-à-dire maa si tɛ sariya sanfɛ Ture b'a ka baara la o n ka cɛ i bɛ bɔ mun kalama n'u ma Ture gosi don min na u bɛ taa Asimi Goyita gosi n'u ma Asimi gosi don min na u bɛ taa Sogɛl gosi n ka cɛ i b'a fɔ ko Buguni examen Bugunikaw ka hakɛ to o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an tɛ taga ɲɛ an tɛ segin kɔ donc u b'o faden sagoya la jamana kɔnɔ a faden sagoya dabila tellement que a yadala tellement que a warala masa min ye Ala ye a ko bɔra tribunal yɛrɛ kɔnɔna la juges yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn gosi magistrats bɛ ka ɲɔgɔn gosi avocats bɛ ka ɲɔgɔn gosi u ka yurugu yɛrɛ ko hali u t'a fɔli dogo an ka bɔlɔlɔ sanfɛ ne y'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna n ko Mali jɔbaliya n ko molobaliya de y'a 90% ye 5% ye faransi ye 5% ye barakɛbaliya ye ne ye Mali statistique de dila aw ma dɛ jamana jɔbaliya 90% Maliyɛn yɛrɛ banna a bɛ hakɛ to dɛ kuma n'a fɔcogo de don mais mɔgɔ ni ne yɛrɛ m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ an ka anw bannen de don ban kulukutu o de y'an ka jamana jɔbaliya ye duurunan ye faransi ye a tɔ duurunan ye barakɛbaliw ye teminanw kɔni i ye faamu minnu b'u sigi k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ k'a ta ka d'u ma masa min ye Ala ye ne bala lamɛbagaw Asimi Goyita ko trop c'est trop ja ne bɛ kuma min fɔ don o don ja Asimi kulo b'a la Asimi ko fu bɛ siri nin ko in na n ka cɛ fu bɛ siri a la cogo jumɛn an bɛ bɔ mun kalama an ka collectif minnu bɛ yen n'a bɛ f'olu ma ko CDM mɔgɔw i ye faamu collectif défense pour les militaires i ye faamu olu yɛrɛ u ye turufɛba di ne Dante ma depuis mɔgɔw t'u dɔn u ye ne bonya k'an karama yɔrɔ ne ka foli bɛ yan u ye turufɛ belebeleba de di yan i y'a faamu k'an célébrer en haut niveau ko n bɛ ka baara min kɛ jamana kɔnɔ k'u ɲɛ b'a la nin yɔrɔ la n bɛ CDM mɔgɔw fo n ka cɛ CDM mɔgɔw ko k'olu sɛgɛnna parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko c'est en ensemble qu'on va construire le Mali n'an y'an sigi dɔ k'an ka jamana la gosi an ɲɛna ko an bɛɛ ye fa kelen ba kelen ne ko aw ma n ko fa kelen ba kelenya tɛ kuma ye ce ne sont pas des slogans fa kelen ba kelenya ye action de ye balimaya tɛ kumamuguba ye balimaya ye kɛwale de ye jamanadenya tɛ kumamuguba ye jamanadenya ye kɛwale de ye ni maa ma bɔra o 12 mètres kɔnɔ i tɛ jamanaden ye que cela soit très clair donc CDM mɔgɔw ko k'olu sɛgɛnna olu se ka fari sago lamɛn tuguni olu ma foyi kɛ CDM mɔgɔw u bolila biribiri oh yeah u bolila biribiri oh yeah CDM mɔgɔw ko dilapidation flagrant délit des deniers publics la justice en trousse, aux trousses. La justice aux trousses de Maître Tapo et de Maître Bachile. Donc, c'est des mots qu'on dilapidation flagrant délit. Au crotte d'oreille, qu'on jamana donga nafolo, k'a dun bes glignana. Qu'on Maître Tapo est ok, en même temps, et à trop borangono, et Maître Bachile, qu'on fait ok, oufla. Dilapidation en flagrant délit de deniers publics et ne ka nafolo u y'a ta k'a dun an bɛɛ sigilen ɲɛna ka tila k'u sigi ko hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ nin ye CDM mɔgɔw ka proclamation suite à une plainte des organisations de la société civile au premier rang duquel le CDM Maître Mohamed Ali Bachili a été placé en garde à vue depuis 15 heures
au 14e arrondissement de Bamako. Nga tche sere mɔgɔw taara ka taa plainte gosi maître Bathily ni Tapo kan. A gosilaw kan i b'a dɔn u bɛ ka Assimi k'u faden. Masa min ye Ala ye a bɛ k'i kɔnɔ ko ninnu kɛra ministre ye Mali kɔnɔ. A bɛ k'i kɔnɔ ko Tapo ka so bɛ kɛ komi dɔ ka dugu. Nga cɛ Mali ye fɛn bɛɛ di Tapo ma. Ka fɛn bɛɛ di Bathily ma. A ɲɛ b'a fɛn fɛn la tan a bɛɛ ka avenir dilannen don. Fantanden minnu bɛ yen i n'a fɔ ko Assimi n'a ɲɔgɔnnaw n'olu fana ko k'u jɔ k'olu fana ka u jɛniko yira jamana kɔnɔna la o ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw o ni tɔw walasa an ka se ka jamana jɔ komi Ala ye chance d'olu ma ko non ko Mali danna olu de kama olu mɔgɔ tɔw ma dan an tɔw fɔnɔna de anw ye tâtonnement de ye nous sommes des tâtonnements olu de ye hadamadenw ye donc de ce fait olu tɛ Mali to a ka lafiya bien vrai ko diɲɛ bɛɛ ko Assimi Goïta non olu m'a fɔ ko Assimi dɛ munna parce que olu tɛ fanga la. Bien vrai que ni ko ka bonu ka bilan leur bilan est nul. Non, au bela ko fu ka fanga in kɛlɛ bɛɛ ɲɛna. U bɛ fanga in kɛlɛ ni suruntuli ye, u bɛ fanga in kɛlɛ ni lajigini ye, u bɛ fanga in kɛlɛ ni manakafo ye, u bɛ fanga in kɛlɛ ni faransila ye, janfa sugu bɛɛ u bɛ k'a bɛɛ kɛ jamana in kama. Dɔw wɛrɛ tɛ k'u ma place sɔrɔ. Donc n'olu ma place sɔrɔ dɔw jamana ka ci bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ. Mais regarde quelle est la question ici. Ils ont déjà servi le pays et le bilan est médiocre. Donc c'est des mɔgɔw ko k'olu ye mɔgɔninfin kulukutu de k'olu tɛ faden sagoya jɛla mɔgɔ si fɛ Mali kɔnɔ nin yɔrɔ in na ma CDM fo ayi an m'a faamuya aw bɛna Assemblée sauver le Mali ka baara ye ni mɔgɔ ye molobala kan ka jamana kɔnɔ fo k'i sa i ta ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni i ye faamu donc CDM mɔgɔw ko bon k'olu bɛ taga u ta ɲɛfɔ tribunal la u taalen u ta ɲɛfɔ tribunal la masa min ye Ala ye ko wara dɔ bo bɛ dɔ ta wusu o yeah wara dɔ bo bɛ dɔ ta wusu ninnu de tun bɛ k'u yɛrɛ kɛ wara ni fagabaliw ye k'u yɛrɛ kɛ anti parabaliw ye ja u bɛ mɔgɔw don kaso la ja olu yɛrɛ bɛ siran fɛn min ye o ye kaso de ye n tigɛ a la ko Tapo bolila biri Tapo m'a ye tuguni Tapo kɛra jakumafin ye awɔ Tapo tununa Tapo m'a ye tuguni nka cɛ ko maître Bathily ko vraiment ko pali de b'ale la ko tension b'ale la ko k'ale bila ka taa so ne m'a fɔ ɲɛna mun ye Mali jɔbaliya ye n ko molobaliya don a bɛna lajɛ bi ta tɛmɛnen n'u bɛna bouge pas wɛrɛ kɛ a bɛ k'aw sigilen ɲɛna u b'u kɛ sew y a pas de commandement dans un bateau mes chers compatriotes o tɛ kɛ Ala ka CDM mɔgɔw Ala k'aw simaya nka cɛ o kɛlen sisan u minɛna k'u t'u don bɛrɛ la Bathily u ye Bathily dɛrɛ mais des intenses négociations sont en cours nin kɛra kunu au prix des collectifs et des procureurs pour qu'ils puissent passer la nuit chez lui pour des risques de santé. Nga cɛ Bathily mun kun bolo ko Mali ale ta ye Bathily mun kɛra ministre ye Bathily mun kɛra ministre de la justice ye Bathily mun n'a tɛ Touré bonya Bathily mun n'a tɛ Choguel bonya Bathily mun n'a tɛ Assimi bonya Bathily mun ni a ye Mali mara ka tɛmɛ ani Mali régime bɛɛ baara kɛ k'a tɛ Assimi to yen o ka baara kɛ ale n'a denkɛ fila masa min ye Ala ye u ye Bathily minɛ k'a don violon kɔnɔ Bathily donnen violon kɔnɔ masa min ye Ala ye Bathily ko lui il est malade a bɛn Ala oh yeah k'ale man kɛnɛ n'a cɛ Bathily ko bana b'ale la ko ka CDM mɔgɔw deli Bathily ko bana b'ale la ko ka procureur mɔgɔw deli masa min ye Ala ye u ye deli daminɛ ko ale man kɛnɛ ko car l'accusé affirme être sous perfusion oui ko ale bɛ yɔrɔ min na ko vraiment ko il est malade ko d'où de sa santé ko il est vraiment affirmé être sous perfusion oui il était en sous perfusion munna tun bɛ sous perfusion na parce que adamaden n'i bolo k'i ye mun ye n'i to ye ni Ala nana k'i minɛ k'i don nin bɛrɛ la i kɛrɛ bɛ bouger en 300 degrés à l'air donc ni kɛrɛ bɛ ka bouger au air sugu la au minute sugu la n'i ma sabati dɔrɔn a tigi bɛ cardio attaque kɛ parce que a kun bolo k'a ye fɛn fɛn ye au bout de quelques secondes a nana ye k'a fɔ ko maa si tɛ sariya sanfɛ n tigi Ala Ala dan ka bi c'est ça Maliyɛnw n bɛ tila ka téléphone juru bila aw kana n wele fɔlɔ dɛ mɔgɔ si kana n wele fɔlɔ n bɛ ka show kɛ n bɛ tila ka téléphone juru bila mais mɔgɔ kana n wele fɔlɔ Maliyɛnw masa min ye Ala ye ko ja ko wari dɔ bo bɛ dɔ ta wusu ko ja n'i y'a kɛlen yɔrɔ o yɔrɔ a diyara la de i mɛnna la o n'i tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ oui quand à mettre Kassoum Tapo quand ça vient de mettre Kassoum Tapo Tapo ta an ka da mɔgɔw fana la donc o kun ye arasibasi fata ye cɛkɔrɔba Ala na kira ne y'a fɔ tonton Bathily n ka sabali
Assimi ni ndoro ne a solution ni a bere dile matin ne solution bedi nga che ibe mali jole insistant a ben ala na kirache le pays va se construire na makenete halalai Assimi Goïta ne malien dini Assimi Goïta malien tiene no Assimi malien ne bina Ameriki an kana jugo kolo en kata dabla ben ala na kirache u klomena u keleme ka Ameriki faya u klomena u be New York u be Atlanta u be fambe ni doy di ka bokan soso malien tiene ne do au tiene no ameko marbatika donc ni ma andum berela awala sanga boni farin sagwaina ni ma sera sigi jamana kono nga boni farin sagwaina ni ma ira mugula ko ba krinse ka beta du ni ma ira mugula ko maseka jamana burja tuguni asimi ni ma ke wallahi bila nyafi nga kunu sola mo andum ulu be jugona awni andum be jugona awni ala kan kishoma donc asimi ka munkeni ni ne fora ya mena ni fora asimi ya 2 ans et demi quand ça vient de mettre Kassoum Tapo convoqué à la brigadier, il est en fuite depuis le matin, abandonnant sa famille malgré les multiples recherches effectuées par les agents de la sécurité. Il demeure introuvable. Masami alaye Kassim Tapo maye, as Kassim Tapo beka nyini fambe umaye, Kassim Tapo yi do. Sécurité be dugu kono ka nyini mogo nyini na Kassim nyini na mogo ma nyini Kassim nyini na nga che Tapo de flene ka boli biri kale ka usaka soma ka Tapo boloko mali ale tadi aye 600 ko ani malien dembe kili en effet dans des sorties médiatiques distinctes les 2 avocats se sont accusés mutuellement dans une affaire de pillage et de dilapidation de deniers publics. Source Jeremy Dolo. Masami Alaye, il a le mec à fort que quand on parle de la légalité des choses, nous flari lat bolo sans faire un best grena. Comme Malike Batemesrai, Assimi Goïta ma fongena, koni sharia croix, kona bora, comme Malike Batemesrai Moshibulo Tuguni. Assimi Goïta tenait se dit. Assimi Goïta tenait dit, go open the door. Go open the door. I think it's the James. Hurry up. Assimi Goïta tenait dit. Donc, Masami Alaye Maliteke Batemesra Tuguni. Donc, au de fleni, au chara de bâtonnet fleni kaira bella. Beka donga fo. Kokulongete in Tuguni. Ne balana mebraou. Vraiment, ko djadja nous nyon doya bolo srafe. Kam nyon neni bolo srafe. Quand on a war sueli ko fo joro safe ina fo ko sarate jamana kono ina fo ko surasite jamana kono ina fo ko fuite jamana kono. Hey James, come on, here's the credit card, go do whatever you gotta do, man, and to come spray the yard and the backyard and the front yard and they all over. Give my son, hey, get papa, okay mama, get papa to show to James I'm doing my live show. Okay, I will. It's a 5 church revival coming up this month. Okay. And we play. I got you. I'm gonna take care of you. Go, get spray everything from in and out. I'm gonna take care of you. Thank you, brother. Donc, 600 et jaja ko mali teke batemesra tuguni. Masami alaye simo dakantigi aflaka ni ko inda tugani twakono devant Dieu et le monde. Malien dembe de sewalendo bi. E an sewalendo sa. Ma sewalendo an sewalendo. Ma sewalente an sewalendo. Vraiment alaka Assimi sara, alaka shimaya, alaka sangorota. Donc amula ermina dobi joku dante a uminela umamine ubula dogo ga mangene munekera pour ka kaira la ka foku re ka zonya ou re ka sweli yefomu ube boka kuma fo jamana kono ina fo ko tete jamana kono ayo sika kala jaka golombonda. Que ces événements tragiques ne sont pas négligés. Les enquêtes sont en cours. Put the air condition et toutes les responsabilités seront situées. And they show everything to James. Et je l'ai dit avec so that we can spray. Qu'il a dit que cet aspect-là ne sera pas négligé. La responsabilité de ceux qui ont organisé ces événements-là sera située et pleinement située par le juge sans aucune interférence de qui que ce soit et par la commission indépendante qui sera mise en place. Il est temps qu'Anga Koumanyougonye Kafo et place Ninito Itari Siki Debala
Ouais, ni ne nana be M5 nyamgo be mine kana daoma tanga douta ikadiki kasokono. Les Maliens vont savoir qui il est. Il a été renvoyé de Dakar ambassadeur, il sait comment. Ensuite, ministre et avocat, il n'a jamais été avocat ni magistrat. Président de la haute cour de justice, il sera Kassoum Weleye. Kassoum Yetieni Mga Jamana Koura sera Weleye. Kassoum l'histoire ne tarde pas à rattraper des gens comme toi. Ambé Donko du. Oui. Les biens qu'il a eu, les a eu comment? C'est quand il était ministre des domaines de l'État. Il a vendu 27 immeubles de l'État. L'a dit, c'est à la chambre de commerce. Il croit qu'on ne le sait pas? Mbafeka Moufo, mettre Kassoum tapoyer, et à fois Kassabalide, parce que Nima, da Sabali comme a été Sabali, Morokana n'y fait. Donc Kassoum Tena Sabali. Tout c'est plastronné à la télé, mais ce qu'il a fait, il le sait. Les magistrats le savent, ce qu'il a fait à la justice. Il va en répondre. Kassoum nebe d'autres fier Mali Konobi, Mbafé Sini Ikato Mine. Docteur Boubou Sissi. Moi, je ne le détruis pas, hein, mais je vais dire aux Maliens qui il est pour qu'ils le sachent. Lui, il a été renvoyé de l'OIF. Je l'ai aidé à aller à l'OIF. On l'a renvoyé, il sait comment. Il a risqué d'aller en prison. Ce sont des hommes qui viennent revendiquer ce qu'ils ont fait chez moi. C'est de la lâcheté. C'est lâche de se cacher dans la foule. Que Bathily vienne revendiquer la casse chez moi, s'il est un homme. Kassoum be Moufie. Ni Tora Kafo ibe Mali be mine Kassoum Dongele ebe Mali bla ite mine ibabla. J'en sais d'autres et il le sait. Je le connais effectivement depuis 1990. Et je dirais aux Maliens. On n'avait pas de pays. Ambe Kassoum Donkodjougou. Kassoum de Kele Seraya. 16 milliards dirhams. Kaka 97. Kaka élection organisée. La première élection démocratique après 91 à Dirama, Kassoum Yemunke Warina à Badon, Angata Audit Kebi, ni Kassoum Machi Kasola, Otmane Teyere Ouloui. Bafeka Moufo, Met Kassoum Tapoye, Iki Signae, dont la Kassoum Ambidala Yinika. Menacité Ika kuma fo télé la ima ke menacé inana ya walea en fanati menacé dongele ebe Mali bla ite mine ibabla. Allahu Akbar. Ah yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Donc angani débriefer. Ayre de afwa dala. Ne ka kumate sede moko ka kumate ansam soba Mali ka kumate ko amunu nga bare vidéo anga kumate amunu ye patriote anga kumate. Maître Bathily de afwa adala. Ako kale halala di. Ko dono bina se ko metri tapo kabe Mali bla ko dono bina se kabe nyingala donc ni nani ko laje aklima yere la anga ko be boala sa anga simi ko boala anga Malia yere boala anga kuma doron comme des hommes civilisés anga kuma doron mami ye dambe mai oni mami te dambe tay anga baroko kan. Voilà des gens qui ont des gros balaises maisons et des immeubles au Mali. Aba fo munu makou famao nous ne Mali famao ou flene kubeka Bathily tabe ka fo ko Bathily immeuble akami fere Mali kona immeuble akami yuruku tapo ko fo da Bathily fere bora ka fo ko en 1991 ko tapo 5 milliards de détournés dans un état sérieux et puis nous flabé avocat il se met en défi dans notre pays et ni ala kratche ni Assimi Goïta ma fenge ni ko nuna oni Mali soli to et ni ala che ala be hina Assimi Goïta la ay Mali on baro de do baro nga gele. Mais tiens donc parce que fora ko jama nyamoko ne re jama nyamoko di ko fla de be jama nyamoko be nyangala diere ko na telara makono mami me fantan tono wa mami ma donga fo ko toli kera jama na kona ma keleke donc Assimi Goïta ba dakane bolo Assimi Goïta il est dans son plein droit d'ailleurs ni akola damne de mekla kana to fo ina ako Assimi Goïta degere bo ko ka Mali zombe mine ka kla ka département fe Mali kono ka damne douane na foka jigi ko ka bilan be boko ka bemne ka bebla kasula afo abenala na krache parce que ni Assimi ma ke ni ala de be kelela ni Assimi ma ke ala ta au sikoto amunu me ka deme bi anga jamana kele ya dakane ala man dang fo kama batoni ko anga jamana kele ko aben ala na krache. Donc, l'air est grave. Les Maliens doivent être très heureux. On doit être très fiers
Enfin, la justice est en train de s'aboutir dans notre pays. Enfin. Faut ala kuma ni kemande. Faut ala kuma ni kemma jamana kono. Ne bala la mebaw. Voilà les grands voleurs. Zon. Alouté zoya dougou. Ou flamme que nous contredit. Donc, on me les kersi ça. Maître Batilika excuse me que mouni. Quand le temps a été expiré. Eh, ntikala malika di ça. Ne ma foi ngo mali jobale mulbale. Abene ka kuma bela segene maya. Ne afoi ngo ne halala di. Ne halala di. Na che ne manga jamana falen fuila. Beki kali ibala ni di. Ne ko awma. Ngo jamana jobale mulbale. Mulbala be temeni nga. Nite marabaya saya. Ka jamana souhait Maître Batili be vidéo là. A ma faut qu'elle m'a choisi kere. À quoi le temps a été expiré. A quoi comme qu'elle m'a miné. Ko loi la ko tamin blale no nie wori soin ko autant temela ko katana le tribunal la kalbe sarado. Donc les Maliens mamnou kalan mamouné kalan ke jamana kono ou be jamana soin basé sur les textes ali Jakarta zoma musani nunui. Donc Mali kono bébé manamana kan fola c'est mo de bora ni ka moné bo Malien diembela ala ka CDM sankorotan ni ne faso diay ala ka CDM sankorotan ma e fin sankorotan ala ka CDM sankorotan mo ma fin sankorotan ala ka CDM sankorotan ni ne juruba ambela association ba fait bolo fo nga jamana en blanc beri sans fait. Donc ni zone étant ou be ka zonya kuma fo parce que tchèque ou jamana kono simo kuma na folo sogel kuma na folo donc ou be tsoli ke fo ite bois la herbe chi herbe clé wa herbe foko ni anga jamana de ne balan la be bawo do bi joko dante keni ala tsa ou be ka ou tsoli ke ou be ka ni be fo ou ma mene mune kera quelles sont les lois mune ba ko fe OK aye batili rek makana me parce que mena documentaire ke ka da oma nye dans ce kala ayu kuma kan bela me ma klal sare mena ou ka kuma tokala parce que bi mekla ka téléphone duru blanc ba do malien ben wule ko ka téléphone duru blanc bi mekla ka bla donc o ku premier parti ay deuxième partie la mais yana nga deuxième partie kala ay batili kuma kana me ko wa ale zone wa ale afo mais ko dura mi kuma ka zone ko o makate mana donc tapo e swali mi ke c'est a soin tien de don ale ma dala chala a soin ko me maka kana kala parce que muna atmate mana ko nga minute mam ko no atmate mana 5 milliards. Donc, on a fait un on est gelou beka façade Mali kono. Ou ku djidja, ou ka façade en barakela ou la en monument mo tachuen. Ou ka façade ona, ou ka fokan ye barake. Ou beka zonde munu façade. Anga caméra blue ko 24 heures sur 24 heures akala je mamu bebe boloto mina ala ka bebe boloto ira besigna. Abe damne ne folla ne be nga 24 heures ira awla akala je ne date be barake to na ne be boloto mina 24 heures konna la. Anga bla beko ay caméra bla beko pendant un mois aka be boloto la. Nga che bete bolu halare ko bete bolu inga halare don yango jamana di ona nga o mango jamana jobale a ngo mulwala do ça devient plus intéressant à la matukuni ntabla de mbu nyininga ni micro lao e kone koko tapo ye 4 milliards ta 97 élections comme on a ko ne mata ni okuma e tribunal la ni ne akuma fo tuma procureur bana malila o kunten wole ka nyininga maître ni mun fo aba on intéressant ba fait ka enquête da la ba fait kilame ngo be ke o avec o mais ne be kuma mun fo la ne ba don fana ne a fo 2020 akera 97 OK 23 ans. Ne ba do o ko gelera chugo 23 ans na. C'est prescrit. Feria ko ni ko jugu kera chugo gelera chugo. Ni santante mena ka soro dama do akumala. Oyo bani. No ene yininga muna nyafo. O kun kan ka yininga odla muna eduna fo iba do wulitise kaka nofe. Ni afo adon kama katapo akila ji tapo ebe ka mogo mine comparution directe ibo mine dron enquête ta la foi comparution directe ou be mine dron be juger ou condamner au robela
ebe ko bara mun kɛ an ma sɔn a ma ni baarajugu dɔ e yɛrɛ de la k'a dɔ kɛ ka hakili la jigin a de baarajugu dɔ kɛ mais o y'a sɔrɔ a tɛ se ka juger tugun a tɛmɛna o olu t'o de dɔn mais an b'a tɔgɔ fɔ sa n'u tɔgɔ ko ne ma ko n ye sow feere mais munna o ma plainte kɛ n'u tɔgɔ kan ko simulation d'infraction hali simulation d'infraction de tɛ mun ye olu y'a ko bɛɛ ye parce que procureur dɔ y'a ta simulation tɛ mun ye o procureur y'a k'a ye olu fana wulila procureur nɔfɛ hali mun tɛ simulation o y'a k'a ye ka taa di o procureur kelen ma o procureur de y'a ci cour d'appel procureur général ma o ka bâtonnier ye saisi ni ko in tɛ bila ne b'u nɔ minɛ koyi. mais maître ne b'u la cogo min na est ce que fanga ninnu ni fanga tɛ ɲɔgɔn kalama wa. ne tɛ fanga ko kuma yɛrɛ la parce que caman fana bɛ wuli ni fanga tɔgɔ ye u bɛ kɛrɛ yɔrɔ de ɲinina fanga la u bɛ bɔ ni kuma dɔw ye kɛnɛ ma olu b'i don o kɔnɔ sa ka i gɛrɛ fanga la u bɛ tɔgɔ sɔrɔ ninnu tɔgɔ bɔlen tɛ nin ko la wa. collectif de défense des militaires. parce que u bɛ plainte don mɔgɔw kan. plainte don mɔgɔw kan olu fana b'a fɛ u ka dɔn n'o ye k'olu ta ye jamana ko ye. jamana ko don n'olu ye nin sira de ta u k'a ta mais risque mun b'a la u b'o fana assumer. voilà donc ni y'an ka jamana de ye donc ni ye an ka nin analyser a ye jamana ye ne m'a fɔ n ko jamana jɔbaliya ye molobaliya ye donc le pays est devenu un pays de voleurs un pays de barbares avec les textes on peut voler le pays. Voilà des vrais voleurs devant vos yeux. Maître Bathily ye mun de fɔ ayi kanto ko tapo ye suɲɛli min kɛ plus de 4 milliards de CFA milliards nani hali n'i y'a di dangaden ma i bɛ réussi maliyɛn denw a y'aw bolo kɔrɔtan mɔgɔ joli delila ka miliyari kelen y'a ɲɛ la nka a y'aw bolo kɔrɔtan mɔgɔ joli delila ka miliyari kelen y'a ɲɛ la miliyari kelen ne faamu donc o de la c'est très très important an ka yuruku ko in an k'an tɛgɛ da kisɛ kan jamana ka jɔ a ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama jamana ye maître Bathily ko nafolo soɲɛna ko tiɲɛ don ale y'a fɔ ko mais ko ni nana lajɛ ko c'est prescrit dans la loi dans les lois maliennes ko ça est dans les textes donc ça veut dire que a tɛmɛna san 23 kan donc Mali sara la ni fɛn tɛmɛna san 10 kan donc loi la ni an n'a y'i diya Mali wari bɛ soɲɛ ni ye Mali wari bɛ soɲɛ ok mais exemple d'aw ma a ye mun fɔ pour que a ka dɔn ka fɔ ninnu ye mɔgɔ sugu minnu ye. A bɛ komi sisan ne bɛ ka Assimi Goïta supporter ala k'an kisi ala k'an tanga Assimi Goïta a ne ka bɛn a kan ne ka wari soɲɛ ne mana wari ba soɲɛ ne ka 100 milliards de dollars soɲɛ Mali kɔnɔna la 100 milliards de dollars ne b'a soɲɛ Mali kɔnɔna la ne b'a soɲɛ parce que ne ni Assimi Goïta ka di donc de ce fait Assimi bɛ kɛ président ye a bɛ san 5 kɛ a bɛ san 10 kɛ donc ni Assimi ye san 5 san 10 kɛ o san 10 bannen ne dante ye 100 000 milliards de dollars ne y'a soɲɛ Mali kɔnɔna la mais komi Mali sariya la a yirala k'a fɔ ko san 10 mana tɛmɛ n'a y'a diya ne ka Mali wari bɛ taa foyi tɛ kɛ ne la parce que ne ma poursuivi o san 10 kɔnɔna la donc ce qui fait que ne ye 100 000 dollars min soɲɛ 100 000 milliards de dollars ne y'o mun soɲɛ Mali kɔnɔ parce que ne sera ka n terikɛ président ye président tora fanga la pendant 10 ans foyi tɛ kɛ ne dante la donc j'ai volé l'argent légalement par rapport au texte. Nous mɔgɔw faw de voilà les pères des gens ne ye mɔgɔw faw de Mali falen bɛ nin de la aw ɲɛ b'a la kun min na an ka ɲaman tɛ tiɲɛ ni ne y'a kun ye maa si tɛ se ka baara kɛ jamana kɔnɔ ka t'i sen suma sanu na k'a bila i kun la se ka kɛ ne ye wari ɲinina de moi j'ai plus de 5 boulots ne b'a fɔ aw ɲɛna mɔgɔw bɛ ne don Amérique yan je gagne bêtement ma vie alhamdulilayi daba tɛ mais maa si tɛ baara kɛ i wɔsi la ka taa sanu san ka bila i sen jukɔrɔ ka bila i kun la se ka kɛ c'est impossible. C'est impossible, je mets quiconque au défi. La dame la plus riche des États-Unis, Oprah Winfrey. Domina Oprah Winfrey, Foxy Brown, a invité Kana Aka plateau. Wasol Moussoye donc l'idala de Massami Alaye, Louis Watanga Saramba Bolo. Samaramba Bolo, a quelqu'un qui a Samuru Kela Baka Sokono. Samuru inte foye, Samarako, Samara in Kele a bébé 500 000 sans fait. Mais bi drôme kelenta kun ani la femme la plus riche des États-Unis siglen do ka plateau kan i b'a Oprah mun fa yana Oprah quoi ma ko samara min filɛ nin ye bolo k'i ka so fa
Au pareil, je suis la dame la plus riche des États-Unis. Ça m'a rien qu'un peu de bénévole. Wamba dodon, kilon. Donc vous voyez la différence entre quelqu'un qui travaille pour gagner sa vie et devenir riche et quelqu'un qui gagne sa vie dans les tricheries. La différence est tellement obvious. Donc Mali fallait mener là. Théo, on est à la sonama. Fona asro Malien dion te ka signamani la. Fona asro Mali fantama chana wartigi. No sengelo no bolo jeli. Yara biala mogo be nga jamana yuruku dogo ani bange alaki halaki kasori mata yomal kiyama. Fona asro anga jamana fantan gerbu de krede nga jamana fa. Fona asro anga jamana te la mololla. Fona asro nyamane krede ka moko fabi. No sengelo no o bolo jeli. Mama yanga jamana na folo soin. Dogo ani bange alaka doni sigi ku yani saka sima mumi na ngo jamana ko. Alaki malo. Mayi malo alaki malo. Mami malo alaki malo. Fona asro anga jamana moko taka na folo bela jeli akan. Donc ni zone be jamana konala. Et je mets quiconque au défi. Bill Gates na folo ba ko Amérique bêtement. Les Américains m'entendent. Ni Bill Gates est drôme tandima na senta avec ça. Na est drôme tandima il va mourir. Drôme temps. Avec ça drôme temps. Avec Bill Gates il faut qu'il war mi di war dite parce que Amérique système de bien et c'est le système de taxation. C'est le système des impôts. Ni ça l'avancera. Les milliardaires américains ou be war de di donation. Wari inte donation yi. Wari abe bore parce que nous wari di abe na ke impôt de uka. Donc on le ko obu banga impôt de sara. Donc nous a dit obe buka war la. Donc o wari oba abe ke dictation de impôt. Donc on le ko ka taka di gouvernement. Oba taka di bolo refait parce que de toute la façon wari imboto le doukou. Voilà pourquoi quand tu vois les milliardaires, soi-disant que les milliardaires européens, ils ont donné des donations, c'est pas des donations. C'est des systèmes de saving des impôts. C'est les droits de l'UPO dans les pays européens. Donc, mami me wori ina yere asegena washi. Abe nya abe nyumanke abe fantaw deme. Abe bara créer. Mais mama ga bara e nga che nu me fade sagom nga jamana kono. Jamana falendo nyamana. Jamana falendo grebula. Nga che abigi kono ko mo bina bara o créer jamana kono. Abigi kono ko mo bina jega ka farangonga. Ka do dagle fe. Ka bo dagle fe. Masami yala utoke. O kelme nga jamana wor be soin. Ma kelme 4 milliards soin to me jamana kono. Un pays aussi pauvre comme le Mali. C'est pas la peine. Donc, nous avons une kalama domination sur le bédab la route de Manakonala. Nous avons une statistique de Dauma 600. Un exemple parmi les 2 personnes les plus riches du monde. Je mets quiconque au défi. Vous savez que dans le Kelendima, voilà pourquoi ils sont riches. Nika Duntan Tchernika Bota, il sait que je mets quiconque au défi. Faut son quand tu voles, tu ne sais pas quoi faire avec, tu es obligé de le faire. Donc, voilà des voleurs. Ça c'était la première partie. Donc il y a là des personnels. Il y a des Tourema ou Kunguri. Il y a des Assimi Goita ou Kunguri. Il y a des régime Kurama ou Kunguri. Mais où est Abu Dakono? Ko Djongo ala nye swelike. Djongo ala a zone. Mais Mali Sharia la a un zone en temene. Un zomouye antemene parce que un est loi mi seben au loi ba en protégé. Donc on vole légalement par rapport au contexte des droits du Mali. Assimi Goïta ala ki shimaya ni beninke Assimi Goïta Mali dont il supporterait ala ereba fo meleke Jibrila nyana ko Jibrila ko sosu kamangu birininka. Wa adam le Malion aya ira bela ko zombe kamene Mali kono. Assimi ko zombe kamene Mali kono. C'est-à-dire kumeka shara ni makono quoi. Simo ba dana. Maître Mohamed Ali Bachili est arrêté par le commissariat du 14e arrondissement. Le procureur Touré aurait porté plainte contre les avocats Kassoum Tapo et Mohamed Ali Bachili. Ah Touré Mandjou, à la Kishimaya. Oh, n'y a pas Touré ici, ça. Abe Touré est patriote, faut y t'assurer. Herebe si, herebe klewa, herebe foko. Avec jamana in kanu jagoya ou avec doa soukan ne afonye na mo get down or stay down o anglais di ibi datuguma ou ebe toduguma il y a que 2 options, get down or stay down. Des espèces de voleurs que vous êtes. Na tse amola erimina maklula alsa ay mu datuguna tsukono parce que ce sont tege muna sulkati konare do mboraka bilaira ou bela sisa makla ay tapok makana me alsa. C'est malhonnête parce qu'effectivement lui il me connaît.
quand il habitait ici, je n'étais pas à la CENI. Ça, il le sait. Pourquoi il ne l'a pas dit? Pourquoi il ne l'a pas dit en assistant à la distribution des 4 milliards là? Il était où? Il faisait quoi à ce moment-là? Si j'ai fait ça, c'est qu'il est complice. Il n'a pas dénoncé ça. Combien il a pris dans les 4 milliards alors? Non, mais est-ce que c'est sérieux? Vous trouvez que c'est sérieux ça? Il le sait, lui qui a volé. Il n'a plus rien. Il a été reçu par Ibeka récemment. Et c'est à sa demande. Les vidéos sont là. Ibeka lui a donné que 10 millions. 10 pauvres millions, il est parti, il a laissé son téléphone et son sac. On l'a couru pour le rattraper et lui donner. Ceux qui l'ont fait, je les connais, il les connaît. Parce que c'est lui qui m'a invectivé, qui m'a traité de tout, de voleur, de tout ce que vous pouvez imaginer. Mais lui, il a logé chez moi ici, M. Aliou Bathily, en 91, quand ATT l'a chassé de son directeur de cabinet. Il était directeur de cabinet pendant la transition d'ATT. ATT l'a chassé. C'est moi qui l'ai recueilli ici. Il habitait dans cette maison-là en 91, monsieur. Il allait dans cette piscine-là en 91. La CENI, c'était en 97. Cette maison-là était là en 91. Il le sait, lui, puisqu'il y a habité. Ce qui est plus insidieux de sa part, justement, c'est de dire qu'en 97, on m'a donné 16 milliards à la CENI. Évidemment, quand tu dis ça, les gens ont l'impression que j'ai construit ma maison avec cet argent-là. Kassoum, l'article 121 de la Constitution, n'y était la loi la malikono et ka kodi kono. Kobe mao baliko utilisé parce que l'article 121 vous baisse en fait. Donc Kassoum, il y a instruction et il y a parquet ou makuka mougo ou une comparution directe. Toi-même tu dois paraître directement, comparer directement parce qu'il y a la Constitution ce soir. C'est de la stupidité. Il est tellement stupide. Vous le voyez son visage à quoi il ressemble. Vous voyez à quoi il ressemble. Vous me voyez distribuer 4 milliards à des magistrats. Il n'a qu'à les nommer. Je vais porter plainte contre Bathily. Ça, c'est évident. Je vais porter plainte contre lui parce qu'il a des vidéos qu'il n'a qu'à les assumer. Il a fait des vidéos là où il m'a vu distribuer 4 milliards à des magistrats, il va le dire. Vous croyez que ces gens vont rester impunis? Ils n'ont qu'à sortir. C'est de la lâcheté de se casser dans la foule. S'ils pensent que c'est légal dans une république de s'attaquer à un citoyen à son domicile, à sa maison, même si c'est le fruit d'un vol, s'ils pensent que c'est ça, ils n'ont qu'à sortir à visage découvert. Donc, c'est ça, ce solitaire là. Mais ça, on m'a dit à la kala, béadon a focus c'est des voleurs. Ne m'a fongo zondo. Tapo dit que Bathily c'est un voleur. Bathily dit que Tapo c'est un voleur. Donc voilà la réalité. Yefam. Tapo ko Bathily ma ko c'est un malhonnête. Je récite ce que Tapo a dit à Bathily. Ne m'a fongo Bathily est malhonnête. C'est Tapo qui a dit que Bathily il est malhonnête. Et il sait qu'il a volé. Tapo de bekane fo. Ko Bathily ye yere don baliye, ko en même temps ko Bathily bado ko Bathily zoui. Ne Tapo makani Bathily ma. Bathily frère kanto Tapo ma. Ko article 121. Ye fam. Ko foite Tapo bali kaso la duma mali konala. Ko foite article 121 sans fait. Donc la loi est telle comme eux veulent. C'est-à-dire, loi est mounier, au lieu de Mali, quoi. C'est-à-dire, en toi et tâtonnement, ça. Toi, Moudia, c'est presque dans la loi. En même temps, toi, il faut que l'article 121, qu'il faut tout sans fait. C'est-à-dire, alpha, oméga. Mali, fallait alpha, oméga, ou là. Asimi Goïtani, nani, ko indarabo, aoundala, wallahi, billahi, lezi. Ali Kabourou, kono, soubega, douki. En même temps, Tapo et Bathily wole ko Bathily c'est un stupide. Et puis Tapo m'a demandé, Tapo ko je vais porter plainte contre Bathily.
Ah, c'est des mots non, non, non. Qu'on ne t'inquiète pas. Oh yeah. Oh yeah, ne t'en faites pas. Nous, on va faire l'affaire à ta place, monsieur l'avocat. Ah, ja. Mogo bese ka mogo todo kasula ja kasula do mani mogo shi. Ne mani foya. Tom lo beka baga video manu makumina kubla kasula malla. Ne makanga da asimi. Nyaka sabali dem senu ngana do kasula en kuma kana me. A jaranya buena ma. Aye. Ja mogo murunga bare ka mogo do kasula. Mate seran kasula ka temulu yere kan. Amai. Ora mogo munte beima kana ke mogo rela. Ara ma de fefete beima kana ke mogo rela. Fouille ma yina au fayan. Kaka jamana in to akajo. Donc ni kangardade kube su gosi nyana mo bi kuma kame. Ni kangardade 600 beka donga foko kulanga bana. Kulanga tin tuni mali kono. No de fo asimi nyana. Nga beka munke foire dien to abu nununa na o nyokora ke mali kono dron 1% doni dron mali baby clé. Parce que ni zo re ka bara e kaso. Ngo zo me here de fe. Anya balo be soli ke munekama. Ngo be soli ke here de kadui. Ngo zo me ko dide. Here de karai. Ni zo do ka ta kaso la benala na katati soli ke. Quand un voleur sait qu'il y a conséquence, mon zo est foiré. Un voleur c'est un fainéant. Zo est foiré, foiré de soigner. Et si le bémouga mota sur la nie barake, il peut que faire, non, faut bien là. On y veut barake l'engin, non, warmantian baraflake. Ni barafla warmantian sabake. Ni sabamantian nanike. Ni nanimantian duruke, ni warso domine, il repota. C'est tout ce qui tient à faire. Il faut pas, mon ami, il y a wartike, il faut seulement chercher l'argent. Mon thème, c'est une wartikache. Nul n'est entre qui que ce soit pour devenir riche. Nul. Ma cité massini wartigache. Doraka soroka bolindo taille. Mais qui t'a soro machitini soroche. Donc, un voleur est équivalent à un fainéant. Un fainéant doit être dans les bars. Oui. Fori, Salabrato me black kassori kono. C'est partout dans le monde. Sauf au Mali. Donc, à la fin du journée, Nine Keranga Jamana kono, Ambola Hermina, Petit Ndobe, allez, nega mogodi, mais ata doko nega mogodu. Et ko Aras Djal est nega mogodi, parce que intergebe malla ni errela, et au kromso dogon nedo. Vraiment, Aras Djal, il coordonne, nega mogodi, itado, il kromso ya amusodi. Donc, il veut savali doko, ne taro fefe bila, il famia, ne bora senga kesi décortiquer ce qu'il y a doko. Il jasiki, mo sima fou il patrona. Donc, il veut savali petit, il coordonne, il kromso fakele, bakele ne foule no auma. Il famou. Parce que le Mali l'a fait. Donc il veut sabali. Il faut mettre un peu de l'eau dans ton yamakoudi. Il y a patron zone, malheureusement. Je suis désolé, petit frère. Je suis désolé, mais c'est des voleurs. Ne voilà qu'un mouke ne m'a kumate, ne orlanye kuma damne 45 minutes, mais quoi vidéo kala beka la dia parce que n'était pas moshima malikono. N'était pas moshima. Dante fait son analyse. Donc il y a beaucoup de carrière là. Il y a baron de kokulu zone. Et quand argument te dore ko lui mobawi do mobawi zo me se ka mobawi ni malite ya ametaka do dunao c'est quoi do zo me ka mobawi du kempe la malidi c'est seulement au Mali un voleur de prestige ne fabara zo boyale be du kempe na djé ko Mali do c'est au Mali on a des vols légaux c'est au Mali on a des vols légaux eni alache abe alami bateau Masami alaye eni alache eni kirache o jamana alabo jamana barka alni djé saraka be bolo jamana un pays dont on vole fantanta be minila herbe si herbe kli akuku aw islamay akuku ay chrétien yi akuku ay josona wi akuku ay bolusona wi akuku ay kendela wi eni ala na kirache ni be fefe bato I kalika bato nina ko eni alache o be ke jamana min kono ala min ko kate jito nonola eni alache alabo jamana barka Ali be misi nono ke kika yoro furan ala to jamana barka ebe ka nyuman ke ebe ka juguman ke ka nyuman salo obe se ka nyanabo voilà notre pays devant nous donc petini kelme ka fakara yere la hein donc vraiment plus il parle plus il sent plus il est tiré avec solo bala donc Aras Djal nya fiengo I kromso furle mama donc baba sumare kuma I ni mo ke fe parce que na ma sabali dro nga tia avec gela bulu de parce que ante mo sika mo bala tuni on veut que des patriotes chez nous ante masika mulubala Mali kono tuguni ni ya tirti do me asam sobola Mali woli kama ou me collectif me serem mo woli kama iboro ne ka mo du ulu folo de trophée di dantema ko nga sekenga na ke fuyi yefam donc ni tchitcha ko dro ali c'est ça même Mali vidéo man be blanche cette fois-ci c'est ça ya do sako tchebe du kono collectif
collectif pour la défense des militaires ou be dugu kono ye famu donc ali e Karim Keita ka vidéo mani munu be Mali kono amina blue bella sisan au be abake jamana in fe jagoya zondeya bana ngo jamana konna la voilà donc ambulo ermina le petit Rasjal nga che fabe ni nga do petit na ahina be mina quoi ay Rasjal kuma kana be quoi ça fait pitié Rasjal be ga kirkiri ma che Rasjal mine a kuma kana me Maliens an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ aw kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ 14e arrondissement na Bamako yan avocat fila welela an ka sariya tigilamɔgɔw fɛ ka da aw tulo kan ka fɔ an ka jamana bɛɛ b'a dɔn ka fɔ maliden bɛɛ dalen don a la ka fɔ an ka sariya baarakɛlaw baara min kalifar'u la baara in n'a kɛra ka ɲɛ an b'o fɔ n'a ma kɛ ka ɲɛ an b'o fana fɔ o ye bɛɛ bɛnkan ye Mali kɔnɔ journalidonbaga fila bɛ yen u ka kuma cayara kosɛbɛ nin wagati ninnu kɔnɔ u bɛ kuma kiiri ko kan avocats don c'est des avocats assermentés à savoir Mohamed Ali Bachili n bɛ ka kuma o fɛ wagati min na Bachili bɛ audition na a minɛlen bɛ 14e arrondissement na yan nɔ Mohamed Ali Bachili le père de Rasbach il est interpellé présentement 14e na Kasum Tapo welelen don biji la u welela min kama jusque là an bɛ sɛgɛsɛgɛli la an bɛ ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kuma min bɛ réseau kan n'u bɛ k'a fɔ ko ngalon don ko avocat fila min welela k'u b'u ka so tiɲɛ tɛ dɛ u bɛ polisiso la Kasum Tapo bɛ ka taa biji la Bachili bɛ 14e na ye an bɛɛ bɛ yan yan ye 14e arrondissement ye an kɔni bɛ min fɔ an b'an ka sariya kɔ an b'an ka sariyatigiw kɔ nka jamana in kɔnɔ interpellation minnu bɛ ka kɛ an sigalen don dɛ an ye min mɛn jamanadenw ko collectif dɔ bɛ yen ko collectif pour la défense des militaires k'olu de ye plainte don Kasum Tapo ni Mohamed Ali Bachili kan Bachili kɛra ministre ye jamana kɔnɔ yan Kasum Tapo kɛra ministre ye jamana kɔnɔ. Bon e ka ni petit neba bon Mali fallait men den sugu de la quoi c'est à dire il m'a provoqué a provoqué quoi a to nga diga kan a to nga datuna golon Mali fallait men den sugu de la jamana kɔnɔ la et maro c'est grave il tchoroba moi je lui trouvais un jeune très talentueux il vient de se marier à coordonner kosɛbɛ mais ka sigile na ni manamna ka fole ko mo be buka cerveau kono ha iba ko buduna e be ka mo munu defawure ku e makulu zoin e ka existe fausse ku kera ministère e fani ba e ala na kira ame munu ame e che mali on chen e chorbaw e mali kara mo na ma do ke jamana yi na ma do ke na ma foye ngoni asima malen do dala ngu an do nu ngulu be jugan yu lube murudu lube bugulu du nura ka yala a bela to American noru la digi u be bugulu du nuna parce que bugulu bu kulo la bugulu be do nena bugulu be do dakulo la si so na bugulu du nuna ka juru do aka sama ne demiseri fitine l'avenir du Mali il est en train de sortir à la télé et pour défendre les gens même qui n'ont même pas dénaillé leur vol hein ne me komi Karim Keita yanga jamana wor soin ay mo mun ke wortige Mali kono Mali beba kalama kasonge ba kalama beba kalama ulu be Mali kono alsa yefam donc nina la nyama ala baka bara damne donc vraiment petit Rasjal sabali ya famu ibe sabali ibe jido ni giga nyama ku jila ebe ka mo mun défendre ki makulu zoin vraiment mais iga dimi kubila parce que jamana mena ni fora ini la ora ebe ka dimi moi je te comprends mais vraiment c'est des voleurs ambola Hermina Simoni ko adansago ala nakira break news be jamana kono sa break news be jamana kono malen dew ayas partager ngo ambola Hermina Simoni ko Simo dansago ne bala Malion Assimi Goïta bora ka muneke tuguni sisan a bora sisan ka ko to datuguna wore twa kono tuguni abado nga fo u ka cey ko Aidara Mohamed Cherif Aidara mun kuma manana kan fo la nga jamana kono ngo jamana be ka dia sisan ayi voti be foni beko inshallah ngo président Koura be sigini beko oh yeah ne ho di patriotisme ibe ka patriotie o be bo malla woy tu seras patriote ou be banga jamana to ambulu. Donc, urgent, la Cour suprême vient d'annuler les récépissés de modification du CS2M établi illégalement par Mohamed Cherif Aidara. Ala nakira Simo idansako ne kelendoni son excellence ne ma foyena ngo jamana jobalay mulbalay avec nga kuma be segima nte kuma indabla de kuma nga slogan préféré de nous. Jamana Djobalea et Moulbaliaï. Je mets quiconque au défi. Je mets quiconque au défi. Natie Mohamed Moukoué Manana Kanfola ko allez ko nous on doit revoir.
comment on va faire que l'OTAN va avoir leur base militaire chez nous? Et on va boudouna nous, à date à nous. Nache autant miya ira bela ka ise ka droit de voter nga jamana kan plus de 3 fois quand nga jamana ci ni tari sigi ko part ko mouvement meni mo suku bulanga jamana kono ko CS2M nache cour suprême ko ça a été d'être et kaka récipicé kamena là ko parce que kaye et ni fin sigi illégalement Mohamed Cherif Aïdara. Celui-ci ne doit plus jamais parler au nom de quoi que ce soit soi-disant diaspora. Nous les fournissons Maliens. Assimina Kleina, à doute Nataroshi, empereur de nous, c'est un empereur. Il va nulle part. Donc, avec un patriote, avec un boss Mundala. Avec un armadougne, Yamamba Jamana Konanga, Kilanga Jamana Yamanche. Avec un armadougne, un barakiranga Jamana Konanga, c'est le problème avec voilà des choses qu'on veut célébrer. Ni Djelou Kanga célébrer les façades. On est Sangala 600. Barakela de Fassanga Malikono. Barakela koni mo mu meka barakre mo yi wala sa beka se ka dotare wala sa mo ka bo ngara la on fait funya la on fait. Il faut apprendre les gens comment pécher, comment devenir quelqu'un. Donc masami alaye ja Mohamed Cherif ye bandidi masami alaye ka to ko Mohamed Cherif Aïdara Malila ko ja ko tore bala la Guinée akana ta kaso là. Il a des différents noms partout dans le monde. Ce n'est pas un Malien. Et en Guinée, il est de Niger. Au Mali, il est du Mali. Donc c'est laquelle? Donc Mali Falmen est là. A bebeta kasola, Inch'Allah. A bezo. Tapo bola kumina fatala. Abadon. Et moi, Mohamed Bati le afayana. Mohamed Bati le ko tapo sera interpellé. Quand il tapo interpellé la kate boala. Bati le afo. Il doit me dire comment se fait Bati ma kate loi don. Oe galoene. Il biche, c'est un bichère. Donc tapo badon. Qu'on a les vérifications claires à la tournée. Tapo boula, wate tourné. Il va sur la boula qui a aménagement qu'on a là. Habitué de voilà boina au boro. Il a couru marco la botte comme là. Ou va bla vacon de qu'on a vacon emballé, vacon te vérifier qu'à la botte est avec un yana. Et bien ama Omar Marco et Francis marché là. Et alors que Malais dit fait médine. N'était mo c'est n'était que mon femme non quoi. Eh non, vraiment nyama itien. Alaka beki nyama. Alaka nanga yuko fly. Ne bon nebe exemple bari tanuka étant un chroniqueur. Yaba no nebe ka ni konu na je. Ni berla nebe sira malien nye, me malien bunya, me senda rodon, me bolo da rodon, me njida alaka na nyada, alaka na flinyere ma quoi parce que na la cloche mali kono. Mo ala mani sangoro tan. Ni yera usani malien dron ala bila jigi. Jamana nyama nga beaucoup jugu. Jamana nyamaka buntu turo Mali de jamana ye ni ala yike mogoba ye ni ma to ika mogoba ya konna la dron Mali bi i sen flakari ki bolo flakari Mali de jamana ye mogo mbe do daba fe ka bo daba fa be compter bolo la de parce que temange malien kan bebe malien ke nalumai temange malien be yafa ou be yafa wa ta wa abiser donc ala de be nyama wulu fe e kan ne bay marko ka so temange so be marko bolo Mali kono fa be so siga kono so o de fla kun fe francita dorete ko nyangoya hasiria ko faka asmin go takele a bolansama tapoka so maison blanchie tapoka so nyoro be mo mbulo Amérique avait compté bolo la part des doigts Dieu fait ba bolo il me bulu ni fond ala ya son on est très fier de lui parce qu'il y a 4 milliards soins et il n'y a 4 milliards soins ngati bo nyoro nake e subaka ko ya oh yeah atare do jamana ka so jolé donc c'est ça au Belaiba kono ko abi maku abi il va jouer les canido à te fou il faut non tellement que ou tegelenu jamana la abi tonne la foga na direct a flena bolé fleni et il m'a fait que boluku quand il a fait pourquoi tu voles et pourquoi tu cours ou bébé ta kasola temps Mali fallait mener la côté simoi abe simoi ne a fo yana wonde be Mali njo nya fo yana de mo te ka trofo simo dakantiki ala mo mi da ta kama ay bo nyangwala ay na nga farango nga jamana jo. Et oh, Jamana Suakabla Nembo, on est c'est nous qui va parler. Amunu Jamana Drome Clinton, on est avec moi. Amunu Warbe Jamana Kono, on est avec moi. Abo Maku, Obezu, Au Feveka Kessimana Taka, Tikabaka Sola. Au Siseka 8 heures de Tambara. Au Tiseka 8 heures de Tambara. Vraiment, à la canne gagne travail. Moi, mal les connaître bangi, il bangi la, il y a worry. Il y a worry bangi la. Il y a worry dit ma bangi la. Moi, mega worry compter qu'à dima, il y a worry sur bangi la. Ben la crache. Bangi min kono, il y a tiré sutra.
bangi koro kibita wor bla yoro mi kani yoro be police u jolendo mo mega wor compter ka dima i ka transaction kumala je mets quiconque au défi wor compter yoro la obiga wor soin a benan la phobie asmi bara bi bolo de bara bi bolo simo bara be kasonge bolo parce que ni bere chengi amba be kalama donc ayira la ka fo 600 ko Mohamed Chérifou Aïdara ko ale tse ka kuma mo tola donc ni koro ale yɛrɛ fɛnɛ wo sɔn ka fɛnɛ minɛ ka kara kɔnɔ parce que a bɛɛ bandi c'est des bandits ni u fɛn ale yɛrɛ ka parti k'ale yɛrɛ ko u y'a minɛ ka don kaso la Dubaï k'a bɔra cogo mɔgɔ t'a dɔn i b'a dɔn u bɛɛ ye mori baarakɛlaw de don n ka cɛ masa min ala ye ale fɛnɛ ka ko a bɛ numéro bolo parce que a bɛɛ ye kelen sous le denba gɔtɔ a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen donc c'est très très important Assimi bɛ ka taga cogo min na a taga cogo ka ɲi kojugu a ka nin ko in tɔ teliya a ka dɔ fara nin vitesse in kan ni vitesse in an mago bɛ nin la ni ne ye Mali kura yɛrɛ ni y'a kɛcogo de ye parce que ni nin kɛra sisan i bɛna bɛɛ bɛ n'i fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ tile parce que fɛn mun b'u bolo nafolo de don u tɛ fɛ ka taga yɔrɔ si k'a to parce que u y'a bɛɛ soin donc u bɛɛ b'u conformer donc o kɛlen sisan o CSDM mɔgɔw olu kumana muso dɔ kumana tɔbula ale kumana n bɛna ale ta k'a la k'a lamɛn ale bɛ ko ale y'i débarrasser sisan ka bɔ cɛ in na mais ne b'a fɔ n balimamuso ɲɛna a ko ka di ne ye mais c'est trop tard CDM ni parti CSDM a ko banna an tɛ CDS n'a bɛ kura wɛrɛ créer a y'a créer an tɛ après le pompierman et les polices arrivent an t'o la tuguni nin bɛɛ ye Malikɔrɔ sɔn de tuma min na a bɛ k'an ka jamana buruja tuma min na a bɛ mananakan fɔ la jamana kɔnɔ mɔgɔ si ma bɔ k'a foyi fɔ donc pas maintenant il faut faire très attention a ye parti wɛrɛ créer a ye récépissé wɛrɛ ɲini a ye bɔ ni tɔgɔ wɛrɛ ye CSDM kɔni an tɛ fɛ k'o tɔgɔ m'an ka jamana kɔnɔ i ye faamu ba siri bina bin siri bana ba b'a bɛɛ dun a bɛɛ bɛ ba arranger donc an balimamuso kumakan na. Dramé ye président ye yan nɔ CSDM kunko min bɛ sen na ni diɲɛmɔgɔ bɛ k'a lakali bi ni hadamadenw bɛ yen nɔ bi n'u bɛ bɔ k'u bɛ nkalon tigɛ ka nkalon kɛ tiɲɛ ye diɲɛmɔgɔ ɲɛna tiɲɛ b'anw mun bolo n'an ma bɔ ka kuma mɔgɔw bɛ nkalon tigɛlaw ka nkalon minɛ an tɛ se ka sɔn o ma o ye danbetigiya de an danbe kosɔn an tɛ sɔn o kama bi an bɛ bɔ n'i y'a mɛn ko Chérif Mohamed Haïdara a bɛ Mali la k'a ye CSDM président ye ale yɛrɛ kɔni a y'a yɛrɛ kɛ CSDM président ye je pense don tɛmɛnenw na n kɔrɔkɛ bɔra Laurent Idrissa Sangare n'a bɛ fɔ a ma ko Laurent ani n kɔrɔkɛ Kande Sidibe olu bɔra ka kuma caman fɔ a ko la n da tɛna se olu ma nka n balimaw fana b'a fɔ k'ale seere bɛ ba kɔ Mohamed Chérif Aïdara sani an ka taa yɔrɔ jan a ka don CSDM ko yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ Mohamed Chérif Aïdara a bɛ bɔ a bɛ nɛni kɛ san 4 a bɛ Bayidi nɛni a bɛ Bayidi jɛɲɔgɔnw nɛni a bɛ Bayidi balimaw nɛni a bɛ Bayidi sinjiw nɛni a b'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen a furu ɲɔgɔn a kanu ɲɔgɔn mɔgɔ ko k'i bɛ tɛgu Bayidi kɔ Mohamed Chérif Haïdara a wulila k'a ta lase nin bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen a tɔ bɔra association ko la sa a tɔ kɛra ko wɛrɛ de ye o kama ale bɛ masa nɛni kɛ ale nɛni da t'anw bolo ale fa n'a ba nɛni da t'anw kun parce que anw ma lamɔ o kɔnɔ an t'a fa n'a ba nɛni parce que ale fa n'a ba y'anw fa ye an t'a fa n'a ba nɛni mais ale yɛrɛ y'a masaw dɔgɔya kun min na n balimaw n bɛ n'a fɔ aw ɲɛna Mohamed Chérif Aïdara Mali la a ko k'a ye Haïdara de Laginɛ a ye Diko de Mohamed Diko Sierra Leone a tɔgɔ de Mohamed Chérif Cissé mɔgɔ kelen tɔgɔ 3 ne ɲɛna tɔgɔ min nin tɛ tɛmɛ i fa ni ba ye i wolola tɔgɔ min dar'i kan n'o tɔgɔ de y'i jamu ye n'i y'o bɔ i yɛrɛ la ko parce que i bɛ fɛ ka na dugu la dugu min n'i taara i b'i tɔgɔ adapté k'i jamu ko ye o escroquerie de o y'a ka nkalontigɛ fɔlɔ ye fɔlɔ o y'a yɛrɛ ye fɔlɔ k'a yɛrɛ nɛni n balimaw n'o bɔra ya filanan ye fɛn min ye récépissé ko i mana mɛn k'ale bɛ kɛ président ye kɛ Mali la k'a ye 16e président ye gafe dɔ de b'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'ale don gafe in tigibatigiw bɛ yen nɔ minnu ye gafe in ba ok encore une fois Mali filɛ na o kɔrɔ tuguni ni Assimi y'a fɔ aw ɲɛna ko jamana in tun ye batɛmɛsira ye on a ma nkalon tigɛ dɛ a bɛ komi sisan ne ye Asam Sɔmɔlɔ Mali président ye n ye faamu ne ka nkalon tigɛ ko n ye maliyɛn ye n tɛ maliyɛn ye n ye maliyɛn ye n ye Mauritaniɛn ye n ye Somaliyɛn ye n bɛ bɔ Dakar bɛɛ b'a dɔn ko ne bɛ bɔ Wolofabugu Wolofabugu bolomana ka kɔrɔbaya jikɔrɔ maliyɛn ka nɔgɔ kojugu a bɛɛ n'Ala na kira cɛ n'i ye sɔsɔlen mɔgɔ mɔgɔ ka identification na a bɛɛ n'Ala cɛ i tɛ bɔ a dugu la e ni Ala cɛ n bɛ bɔ dugu la o sɔli kan ka caya n ka cɛ ko Mohamed Chérif Cissé Mohamed Chérif Diko Mohamed Chérif Aïdara n de sa ni Mali ka di sa Ala na kira ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko wallahi billahi ni nin ne Mali réussi cogo ye wari bɛ fofo an kɔ ne bɛ n to tɔgɔma la Mali kɔnɔ n ko wari y'i jɔ a b'i jɔ a bɛɛ n'Ala na kira cɛ ni mɔgɔ bɛ réussi ta ni jamana kɔnɔ mais c'est rigolant
Mais c'est ça, c'est notre pays. Ni on jamana dia onye korota. Ni on jamana dia onye korota ni on fabara de eta ni ne réalité yani Assimi Goïta kana. Voilà pourquoi on les déteste. Tout sauf le sérieux chez nous. Donc vraiment c'est trop tard. Ni ne kume plateau ka orona koka base militaire créée autant quoi. Oh yeah, yeah. Ali kuko mo nendu ka ke worti yobe mo nendu. Abenalache. Non mais c'est pas possible. Wore mi ite sika durina ime o me ni masakato ala bakito. Il faut être modeste. Hein? Ni be fini ni be barbalia de quand l'être est finiant, tout est permis. Ambula erimina asima klare ngache bisho kadisa la ilaha illallah ma do megla international news dawma beka yi fabara adu ngam fabara keleke ngache ambula erimina awille flene kata zomba kulo fene kama awo zomba kule saba ako kasongema Assimi Goïta ko kasongema kona ma baraka bage non Assimi Go kasongema ko ika to kamba fonu nu héroïne kasonge a frena kokadne mais à nyoko oui on entend les choses sont en cours, on a fait les choses, quand on a fait les choses ont été faites, mais on fait que ça prend du temps, le bout du temps est du temps, le temps est du temps. Ça se connaît qu'à toi, ça se connaît kumala yani, kumala faut le dimi pour la sanga ka phrase la bail, tellement ka suma kumala. Et voilà américain passe à si bataon. Mais Assimi Go kasonge ma, ko kasonge. Ni ko kibini suma yin ko ina malendo mena décourager, ni en sans flani cladi, so que le fa ka discours la non. Ce que le Coco, à un moment donné, les gens vont supporter être patriotes. À un moment donné, les gens vont croire à tes dits. Mais à un moment donné, quand les gens ne voient pas l'économie, mais les gens vont se déclencher. Dehors, là, à troisième volet économie. Économie, c'est un truc de demain, parce que zone nous fait voir boulot à ça. À ça, au début, boulot, faut bête. Ils ont des assez bêtes. Ni mo mo flani parti que oui doit kemi bora no la fabe kasola 600 ale ka bien mi rebe la Guinée au Mali rekono oui doit kemi il y a 3 mois comme ça herembale bulo ale kelme ka tsari la Guinée la Guinée club ata chay ni na to ko fata ave de saka nyaele glomina ban anya yi foko globuteli nya che jako worimba bulo la Guinée a kelme ka fami sa la Guinée ko c'est bête avec ko Karim nga worimbe Karim Keita Tori Karim yere eka Karim sugula Karim denkolon densugu ha aba ko yela woro mais ne fadjamana la ilaha illallah Karim yere mina physique foi tala quelqu'un qui n'a même pas de personnalité la ilaha illallah sayyidina avec ko dodo mo mo meta jegem la ni jegem sa dodo ni konoma nga che ni no fleka nga jamana ke farisa ko jamana ko Karim nga bien bel fena dugun to Sénégal ko c'est de la merde il m'a boulé ka Abidjan tare c'est ka compter et m'a domina don Abidjan droit tra do ka villa de kono et be moune que pour pouvoir faire tout ça qu'est-ce que tu fais pas être un employé dans le truc et cadeau congrès la malaka c'est OK ton anga salaire divisé avec yes saminge congrès la ngala be juli make sauf la sobriquet na flani à Benzo c'est le voleur du pays à Benzo donc Assimi Go kasongema kaga ke ala kama kana nga fanga tien yefom parce que Mali on yebe ni bela donc Assimi kan blimba da kasonge ko Mali oro ni soni ba oro la ayoro to fana CMDT ba la pour l'économie mo ku ka wuli u ka fara mo la ni papier la bonne nuit zone do ka zone ne ku do ka so la wori mbulu ka befri e kan ni chorba wala bay nous be zone Mali wori u tara nous be ça dit pour l'économie wole dron waso kala bana la quoi nate Fatou Dougouré Fatim pour l'économie e wole folowa o mané wole lui wole non tia volé nate Idrissa Diallo est-ce que pour l'économie t'a appelé d'abord Bilay Kina pour l'économie est wole wa Marie Cissé est-ce que pour l'économie est wole mon amour est wole parce qu'il m'a choué il m'a fait choué wole kuntila parce que wole wole kuma mina wa so ye investigation ke wa so ye papier ou bel vérifier ou bi wole kuma mina nga che warden siglino ki makono de tout est d'après les anglais they have crossed all the dots all the check mark is done Nate no krasa oui ou le vendredi fait nous ou le vendredi fait trop qui weekend qui oui donc oui nous le vendredi ne zone siglenta
nga cɛ ninnu dɔw n'u ka du ye Mali kɔnɔ wallahi ngo ala na kira cɛ tunga tɛ danbe dɔ sa ngo i bɛ bɔ aventure la i bɛ taa Mali la i bɛ mɔgɔ dɔw ka so i bɛ yɛrɛ ɲininka e bɛ ka wari min kɛ Amérique u tɛ ka tila kɛ u ye nin jɔ cogo jumɛn u ye nin jɔ cogo min na i bɛ yɛrɛ ɲininka o tuma e bɛ wari sari o tuma olu bɛ sari i bɛ yɛrɛ ɲininka quoi jinɛmɔgɔya jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ quoi où est les choses majestiques o la i fana k'a la k'a kɛ ka sɔrɔ ma don ala tana la mais c'est pas équivalent c'est pas équitable dans un pays sérieux à Bezo ni cɛkɔrɔbaw de filɛ nin y'u si kɛ sonyali la ninnu ye plus de 9 milliards u y'o de détourné Mali ka di dɛ 9 milliards jamana bɛɛ ɲama dɔ ye ne wele o na ko Dante k'i b'a dɔn an kan ka mun kɛ yan ko an kan ka ɲamancɛla ninnu mɔgɔ minnu bɛ fali wotoro boli a tigi mɔgɔ ɲumanba de don ko ka système wɛrɛw bila ne ko c'est vrai système wɛrɛ bɛ bila n ko mais n ko n'i ye ɲama fali wotoro bolilaw minnu bɛ ɲama cɛ ni olu b'o la i bɛ baara jumɛn d'u ma olu bɛ balo o de la i bɛ mun wɛrɛ d'u ma il faut leur donner des alternatives parce que olu bɛ ka balo dahirimɛ de la jamana cilaw de filɛ nin ye i bɛ 9 milliards di fali wotoro tigiya ma a tɛ fali yɛrɛ a ɲɛ la tuguni donc 2 poids 4 mesures donc an bɛ baga Faransi ma Faransi ye nin k'aw la Faransi ye malo ka dɔgɔn dɛ mais e ka nin na ba nin man jugu ni Faransi ni bombe atomique de i ye faamu donc Asimi ye kangari da Kasongo ye k'a ka kɛ ala na kira kama a ka baara kɛ a ka bɔ discours ba kalanbala mɔgɔw ye Mali la parce que on en a marre a ka bɔ récitation ba la ye on en a marre ninnu ye zone ye bɛɛ b'a kalama i ye faamu donc a ka zo minɛ a k'u don ba la a k'u don bɛrɛ la le plus vite possible on ne veut plus entendre ninnu ye Mali zone ye ta o ɲɛkɔrɔ i ye faamu zone filanan o ɲɛkɔrɔ ala na kira mɔgɔw fa o suɲɛlikɛlaw 9 milliards n'i y'a wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ye mun détourné 9 milliards milliard 9 milliard 9 i faamu olu fana bɛ t'u sigi sariya la u b'a fɔ ko non ko le délai est passé ntigala ya rabbi Allah ala jamana min kɔnɔ misiri ka ca ni so ye jamana min kɔnɔ misiri ka ca ni du ye jamana min kɔnɔ misiri ka ca ni baarayɔrɔ ye o jamana de kɔnɔ denw de filɛ nin ye tan c'est sérieux c'est pas rigolant mais yɛlɛ ko tɛ mais c'est sérieux c'est sérieux donc Asimi Goïta ye Kasongo bila baara la ni Kasongo ma zo minɛ Mali kɔnɔ an yɛrɛ bɛ collectif de défense mɔgɔw o ni Ensemble Sauvons le Mali an yɛrɛ b'a fɔ ko Kasongo ka démissionner sa parce que a sɔnni sera niveau dɔ ma ne t'a dɔn mɔgɔ min ye 9 milliards suɲɛ i bɛ t'i jɔ mɔgɔ ma cogo min na k'i bɛ papier ko ɲɛfɔ mɔgɔw la ninnu ka jugement yɛrɛ kan ka kɛ jugement ouvert de ye n'a bɛ fɛ jamana ka jɔ sɛbɛ la Asimi Goïta a bɛ ne lamɛn n'a bɛ fɛ jamana ka jɔ sɛbɛ la ninnu ka jugement kan ka kɛ i b'a fɔ Mamadi Doumbouya bɛ ka mun kɛ Laginɛ a ka coup d'état kɛla ninnu a ka u ka discours u ka cour kɛ u ka tribunal ka kɛ ouverte télévisé bɛɛ k'a lajɛ u bɛ sonyɛli kɛ cogo min na Mali kɔnɔna la pour apprendre notre génération parce que c'est sérieux mɔgɔ bɛ se ka baara bɛ se ka gɛlɛya adamaden ma ka kɛ tan les cadres hauts du Mali sont des valeurs du Mali hein. Les cadres hauts du Mali, c'est eux qui sont les grands couillons du Mali. À l'aide des infos pertinents, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, en Abola, c'est ça, na international nouvelle de Aoma, mais il y a une de Aoma, Ensemble Sauvons le Mali, Mali, nous les Mali, Jobaoui. Bi Antara, nous me soignons là, on me katan jildi. Awo, nous me soignons là, comme on me katan jildi, on a sur la souma. Ou me soignons là, comme on me katan jildi. dɔ bɛ ka bɔ ka zone supporter ne ni n ka mɔgɔw an bɛ ka bɔ ka taa jeli di nin yɔrɔ in na an bɛ diaspora bɛɛ fo mɔgɔ bɛ ka Ensemble Sauvons le Mali supporter i ka foli bi yan wa an da bɛ Mali ko in na dɛ wa an tɛ sonyɛli kɛ bi an tɛ sonyɛli kɛ sini an bɛ jamana furan de k'a nɔgɔ bɛɛ bɔ yen pewu an bɛ baara yɔrɔw de créer Mali kɔnɔ ka baara di maliyɛndenw ma an bɛ mɔgɔw dege foro de la ka mɔgɔw traîner ka mɔgɔw encadrer nous on veut notre pays merger parce que n'an ka jamana mergera o de ye succès yɛrɛ yɛrɛ ye n kelen k'a sɔrɔ o tɛ taa ɲɛ ye an bɛɛ k'a sɔrɔ o de ye taa ɲɛ ye. Nous sommes ensemble, sauvons le Mali. Donc, il y aura un mouvement faux, mais Jakte faux,
fo Seattle Washington a kulo bɛ na ni heure in na n bɛ Ensemble Sauver le Mali mɔgɔw fo n bɛ Bill commune 2 Ensemble Sauver le Mali Bill de ECM n bɛ Bill fo n bɛ an ka communication mɔgɔw bɛɛ fo an ka muso an ka bataillon bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ fo ni Ala sɔnna ma Ala ka Mali ta fanga Ala ka da aw ma an bɛ b'o la ka Segu maire k'a fo ka Segu maire fo un maire modeste ale de nommé parmi les meilleurs maires de l'Afrique un maire modeste ne Segu maire di a ye Ensemble Sauver le Mali k'a bisimila ka tila ka mɔgɔya danbe k'olu fana fo olu mun y'an wele an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka jeli di an ka sɔrɔsiw ma. An k'an jija anw musow an ka kɛ kulu ye ka taa labitani ka taa joli di an ka se ka ni dɔ kisi o ye tiɲɛ ye. A ti dɔgɔ dɔrɔn ma koyi anw yɛrɛ sifinnakaw an bɛ wuli k'an jɔ nterikɛ terimuso dɔgɔnin n'o kɛ a y'a lajɛ dɛ anw denmisɛnninw anw denmisɛnninw. an b'a jigi fa o la ni dugawu kɛ aw fana nana cogo min na Ala ka segin n'aw ɲuman ye dugawu kɛ jamana fana ye an b'a dɔn ni lahala min kɔnɔ a ma nɔgɔn jamana Ala k'a kolo suma Ala k'o jidi an ni ɲɔgɔn cɛ ka sitani diɲɛ ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnbaliya nagasi nisɔndiya lo n bɛ sila yɛrɛ fo parce que maire fana ni n bɛ deli k'o de fɔ conseil kɔnɔna kɔnɔ mɔgɔ mana n'u ka lajɛrew kɛ an fɛ yan u b'a ɲini a bɛ k'a taa mori bienvenue ka na kɔrɔ bisimilali musow ka ko ka sɔrɔ an t'a la nka ka kɛnɛ y'an ka u bolo u y'a dɔn ko tigi bɛ dugu la n'u nana o kɛnɛ fana ka lankolonya ko ne maa ye ne nana bila ma ye vraiment ko tɛ ne sago an ye maa 41 ba tɔgɔ b'a wolo la ne ye maire de mɔgɔ 2 dangaw bɛ conseil bɛ mais ça m'a oublié comment avec ta numéro mis sur oui c'est l'occasion de participer c'est l'occasion de répondre à l'invitation d'une association partenaire qui s'appelle Montréal Dambé de deux aussi pour la structuration du mouvement aussi Ensemble Sauvons le Mali à Ségou ici nous sommes là dans ces deux cadres là donc nous allons implanter le mouvement Ensemble Sauvons le Mali à Ségou ici. Donc, cet instant, on va rencontrer les maires de Ségou. Donc, quand on vient dans une région, il est dans notre coutume, dans notre devoir de rencontrer les autorités administratives, de les saluer de leur engagement pour la sauvegarde du Mali. Donc, le mouvement Ensemble Sauvons le Mali à travers. Madame le gouverneur là, à Sangameruma, à l'administration de Mali. Ni foli k'aw bɛɛ bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi kɛlɛ min kan n'o ye joliko kɛlɛ ye vraiment n y'a ye aw bɔra cogo min na j'ai vu que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔya danbe hami ye mun ye i ka aw bɛɛ hami don joliko ye fɛn min ye surtout ka ɲini ka di an ka finitigilakaw ma o ye ko ɲumanba de ye n b'a ɲini aw fɛ toujours an ka jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ édition tɔw bɛ na cogo min na an ka jɛ. Donc ne bala lamɛnbagaw ni Ensemble Sauver le Mali de an tagara Segu u y'an bisimila Ala ni diaspora mɔgɔw sababuya Ala ni maliyɛnw yɛrɛ sababuya k'an bisimila k'an mɔgɔbaya sigi an taara an jeli de ta k'a di an ka sɔrɔsiw ma nin yɔrɔ in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment anw ta ye jamana ko de ye anw tɛ kulonkɛla wa u b'a fɔ ko aw kana sira bila mɔgɔ dɔ bɛ ne wele ko Dante k'i kana changer ne t'a dɔn ne bɛ changer cogo min na ne y'a fɔ aw ɲɛna adamaden bɛ k'i bɔkolo de ye mɔgɔ bɛ k'i bɔkolo de ye bɔkolo in a y'a lajɛ dɛ o de la mɔgɔ c'est très très important i m'a ye manden fɔlɔ yanni kun ka muso furu u bɛ muso bɛ bɔ du min kɔnɔ o b'o de lajɛ manden cɛ n'i ko k'i bɛ bɔ muso nɔfɛ a muso fa b'a fɔ k'a bɛ bɔ du jumɛn de kɔnɔ an bɛ bɔ danbedugu de la koyi i kun tɛ di ko wari b'i bolo i tɛ di ko sanu b'i bolo i bɛ di de k'i bɔra bɔkolo min na parce que bɔkolo ɲuman si ɲumanw de bɛ den ɲumanw wolo anw bɛ se ka changer cogo jumɛn maliyɛn den yɛrɛ yɛrɛ maa min n'a mɔna danbe ni karama kɔnɔ Mali kɔnɔ a bɛnna la n ko nin y'anw san 30 de an b'an kun fɛ n ka cɛ n tɛ dɔn kɛ ni misi man di n ye wa n tɛ n fari siɲɛna tɛ n ɲɛ alhamdulilayi rabbil alamina dɔwɛrɛ tɛ o parce que n b'a dɔn n ye mɔgɔ sugu min ye n b'a dɔn n bɔra fɛn min na ni ne tiɲɛna ne y'olu bɛɛ la maloya Ala kana si to an ka kɔ la maloya a fɔ ko amina à l'aide des infos pertinentes moi Dante j'ai fait mon analyse donc ni mɔgɔ bɛ fɛ ka adhérer Ensemble Sauver le Mali la i bɛ n contacter ou bɛ Bill contacter donc ou bien i bɛ a tɔgɔ dɔngɔnɔkɛ i b'ale contacter Youssouf
donc ou ensemble souvent Mali mɔgɔ mamɛr fɛ parce que an bɛna implémenter Mali fan bɛɛ u ni diaspora fan bɛɛ n ka cɛ ka président sigi fanga la n ka cɛ ka datugulan to a kɔnɔ an ka jamana jɔ an ka bɔ faden sagoya la vraiment Mali ɲamanko in bɛ ne tɔɔrɔ mais o ye baro wɛrɛ ye